de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari miliyɔn 4 ani 100 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 15 la ka taa se sefa wari miliyɔn 17 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma bi avril kalo tile 22 ye san 2022 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la yani an ka kunnafoni daminɛ bisa an bɛ hakɛto ɲini ka aw fɛ ka sababu kɛ kunu kunnafoni ale ma se ka kɛ Mali kunnafoni.net kan a ma se ka kɛ Mali kunnafoni show fana kan ka sababu kɛ kabini 11h wagati ni courant tigɛra anw na fo ka taa se 18h ma an ma se ka baara fosi de kɛ an ka baara yɔrɔ la yan nɔ an b'o hakɛto ɲini kɛ aw fɛ ka tila ka welewele da bila aw ma yani an ka kunnafoni daminɛ aw maa minnu bɛ yen nɔ k'a b'an ka kunnafoni lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen aw minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan an b'a ɲini aw fɛ k'a fɔ k'anw kɔni mago bɛ groupe de la walasa ka se ka an ka baara kɛ nin kurantigɛ wagati in na an ka monteur ale bɛ tila ka numéro de téléphone ni ka o bila maa minnu mana kɛ se mana kɛ dɔrɔmɛ 1 man dɔgɔ ba 1 man ca walasa an bɛ se ka groupe sɔrɔ Mali kunnafoni na k'an ka baara kɛ cogoya min na kunnafoni daminɛla bisa kunu alamisa dɔgɔtɔrɔ Shogɛla Kokala Mayiga ale kɔni tun bɛ an ka wasadenw nɔrɔ bila n'o o ye CNT a tun bɛ olu ɲɛma n'a bɛnna avril kalo tile 21 ma dɔgɔtɔrɔ Shogɛla Kokala Mayiga kalo 9 kɔfɛ ni ale kɔni tun ye an ka jamana marabagaw ka baarakɛtaw ni ka o da CNT o ɲɛma o de la sa u kɔni y'a wele walasa ka se ka ɲɛdɔn baara tɔw olu taabolo la ni fɛn minnu ɲɛna fɛn minnu ma ɲɛ ka taa o kumaw ni ka olu kɛ an ka wasaden u ka kuma bolila fɛn caman o kan o dɔ de ye lakana kalanko ka taga se jamana ale taabolo ɲuman o ma ka taa se kalafili olu koɲɔgɔn ma dɔgɔtɔrɔ Shogɛla Kokala Mayiga a ye ɲininkali ninnu ni ka u caman jaabi ka tila tuguni an ka CNT ma u ye ɲininkali fana dɔ k'a la ni o ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye ɲɛfɔli dɔ bɛ boli fɛn min kan o de ye yuruguyurugu min n'a yera logement sociaux kɔnɔna la ka taa se an ka ba polisilakaw ka ɲɔgɔndan kɔnɔnaw ma yuruguyurugu minnu b'olu kɔnɔ caisse nationale d'assurance maladie n'o o ye kanamu ye fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma u y'a laɲini tuguni an ka minisiri ɲɛmaa fɛ ko ka waleya sugu bɛɛ kɛ walasa CEDEAO ni Mali bɛ se ka bɛn ka fɔ kɛ nin ko gɛlɛya min bɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na dɔgɔtɔrɔ Shogɛla Kokala Mayiga a ye layidu ta k'a fɔ ko an ka jamana ni CEDEAO maaw kɔni bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya la walasa nin ko ninnu bɛ se ka ɲɔngiri cogoya min na o de la a ye weleweleda bila maliyɛnw ma k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i bolo di ɲɔgɔn ma k'a sababuya kɛ Mali ye anw fa jamana o de maa si tɛna se ka na jamana in jɔ ni anw yɛrɛ tɛ Sibendi ale bɛ Bafula bɛ o lamini na a muso olu kɔni bɛ ka miniji ɲuman ni ka o ɲini duguden maa ba 10 n'o de bɛ Sibendi o kɔnɔna la sa Sibendi ale bɛ janko sigida o fɛ dugulamaw ka fɔ la sa ko a bɛ wagati damadama bɔ olu kɔni tɛ ka miniji ɲuman sɔrɔ ka sababuya kɛ château min kun bɛ ji ɲuman di u ma o château kɔni o tiɲɛnen don u bɔra ni ka u ka nisɔngoya yira avril kalo tile 19 tɛmɛnen ka sababuya kɛ jiko dɛsɛ o bɛ u la u ye weleda bila an ka camancɛ fanga jamana marabagaw ma k'a fɔ ko u ka se ka solution ɲini ni o ye ka se ka dɛmɛ don u ma walasa u bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ cogoya min na jamana
jamana kɔnɔna la no sumaya bana ale kɛlɛli o bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ ka sababuya kɛ san 2020 ani kelen na sumaya bana ye dankari maa 1480 olu de ka bɔna hadamadenya o la ka kɛɲɛ ni avril kalo tile 20 tɛmɛnen san 2020 ani fila kɛnɛya tigilamaw ye kunnafonidilaw ni ka olu wele an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ diɲɛ seleke naani kɛnɛyaso olu y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana kɔni ale bɛ ka segin kɔ sumaya bana o kɛlɛli la. Burakaw fe no cɛ naani olu kɔni tun bɛ u ka baara la bura ale bɛ yoroso o lamini na ni maa ninnu kɔni jasura avril kalo tile 10 ani 9 maa marafɛntigi dɔ olu fɛ ni cɛ ninnu yɛrɛ kɔni tun bɛ nɛgɛjuru sira o dilan de la k'u to u ka baara la sa seereya bolo ma cɛ 20 bɔɲɔgɔnko olu kɔni nana bolimafɛn sen 2 la ni marafɛn jugumanbaw tun bɛ u bolo ka taa ni maa ninnu ye ka u to u ka baara la u kɔni ni wagati in na u ta yɛrɛ kɔni ma se ka lakodɔn. An balima maliyɛn minnu sigilen bɛ Alizerikaw ka jamana o kɔnɔna la a ma 141 olu kɔni seginna ka na anw ka jamana o kɔnɔna la u yɛrɛ avril kalo tile 20 san 2020 ani fila u nana nɛgɛ kanɲɛ 11 tɛmɛnen ni sanga 4 ye wagati min na u jiginna an ka pankuru jigiyɔrɔ kɛnɛba la ni o ye Modibo Keita o ye ni maa ninnu kɔni bɛn nana u yɛrɛ de ka sɔrɔ maa ma u jagoya an ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan olu ka ko ɲɛnabɔli koɲɛw ma olu tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la. Walasa ka se ka san 2021 ani san 2020 ani fila kalanw baara ni ka olu kuncɛ a bɛna kuncɛ ni ɲɔgɔndan ye ɲɔgɔndan min ni an ka kalanso ɲɛmayaso kɔni ye o baaraw ni ka olu sigili sen kan o daminɛ kalo 7 ka taa se kalo 8 kalan o kɔnɔna la n'u ye a kuncɛ ni ɲɔgɔndan ye ɲɔgɔndan min ni a bɛna daminɛ juin kalo ka taa kuncɛ utu kalo san 2022 ani fila. Bagartogola ni ale tun ye APECAM o ɲɛma ye Bagartogola min yɛrɛ n'a tun bɛ kiiri tigilama olu ka bolo kan ka sababuya kɛ ko sigana tara k'a sɛgɛrɛ k'a ye sifɛ wari miliyari 9 ni ka o de ye yurugu kiiri tigilamaw kɔni y'a ka kiiri kɛ novembre kalo tile 29 san 2021 k'a yira k'a fɔ ko a nɔ tɛ sifɛ wari miliyari 9 in o yurugu la an ka kiirisoba olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ma jɛ ni kiiri o laban o de la sa u bɛna segin ka Bagartogola ni ka a kiiri ko kura. Avril kalo tile 20 tɛmɛnen su nɛgɛ kanɲɛ 20 o wagati marifa mankan o de kɔni mɛnna Ogosagu dugu o kɔnɔna la Ogosagu ale bɛ bankasi o lamini na maaw ka falasa ko marifa mankan in kɔni bɔra cɛ dɔ o de ka sokɔnɔna la cɛ min yɛrɛ sa ni maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔ kɔni ye a bɔnɛ a nin na fo a siso o kɔnɔna la cɛ in yɛrɛ tɔgɔ de ye Filimani Beliko Bari ale ye dugutigi ka ladiliba kɛrɛnkɛrɛn wa u ka maire ka dangan dɔ fana o de don ni wagati in na maa minnu kɔni kɛra sababu ye ka ni cɛ in bɔnɛ a nin na u ma ye fɔlɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la an bɛ taa Urandakaw ka jamana o kɔnɔna la Uranda kiiri tigilamaw u kɔni ye Chinois ka sanubɔyɔrɔ dɔ ɲɛma ni o ye Jira in sa ni ka ale kɔni kiiri san 20 ka so datuguli ka sababuya kɛ ko a bɛ a ka baarakɛlaw ni ka waleyajugu ta ka olu sɛgɛrɛ a ka baarakɛla dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ a bɛ olu siri de ni ka u bugɔ pusan na o kɔni ye bunahadamadenya gɛlɛya dɔ ye o de la u y'a kiiri san 20 ka so avril kalo tile 20 san 2022 ani fila. An bɛ taa Togo Gilbert Bowara ale ye togolɛw ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ furubaca o koɲɛw ma sa ale kɔni ye lakɔli karamɔgɔ 4 n'o ye furubaca lakɔli karamɔgɔ ye ka olu bɔ u jɔyɔrɔ la avril kalo tile 10 ani 9 tɛmɛnen o sen tɛ maa 100 ni maa 50 minnu fana bɛ yen nɔ ni a ye olu fana bolo bɔ baara la fɔlɔ ka sababuya kɛ ko kabini marisi kalo o cɛmancɛ la u kɔni kelen don ka baara bila banbali ni ka o boloda. Ivoiriens ka jamana ɲɛmaa danka ni o ye Cɛmɔgɔ Miliette Kone araba do ale kɔni ye a ka kalikan ni ka o di Ivoiriens ka jamana ɲɛmaa ale ɲɛkɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko a ye danaya min ta ni ka a sɛgɛrɛ o danaya a kɔni bɛna o minɛn fa kosɛbɛ.
Jana nga kunnafoni datugu an bɛ taa dolanci ale bonaku ka CAN 2023 ale tirage au sort olu kɔni kɛra tarata tɛmɛnen CAN 2023 min yɛrɛ ni Côte d'Ivoire de bɛna a baaraw ni ka olu ɲɛnamaya dolanci o kɔnɔna la sa an ka jamana ale bɛ groupe G o kɔnɔna la Mali Congo Gambie ani Sudan Sud an n'olu de bɛna kari ɲɔgɔn na walasa an bɛ se ka taa Coupe d'Afrique 2023 ale kɛnɛ kan cogoya min na an bɛ dugawu kɛ ala k'an ka jamana ala k'ale sen ye o kɛnɛ kan. Ame farikolo ɲɛnajɛ ale hukumu kɔnɔna la hali sisan nɔ nka ni zeyina an bɛna taa bolola dolanci o la san 2021 kana se san 2022 ani filama championnat national senior féminin ani masculin o bolola dolanciw kɔni olu bɛ daminɛ bi juma avril kalo tile 22 san 2022 ani fila a bolola dolanci yɛrɛ kɔni tun ye wagati dɔ ta ka sababu kɛ u jukɔrɔma dondoba n'o ye Orange Mali ye ale de ka kan ka musaka ni ka o di a ma se ka o di joona ka sababu kɛ lahala dɔw yɛrɛ kun ye Orange Mali ni ka ale sɔrɔ. Kabini avril kalo tile 11 tɛmɛ ni an ka fédération ba ni o ye FEMA Foot ye ale ni ministre sombe no ni a ɲɛsinin bɛ sifinnakaw ka taa se farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw ma u ka bolo di ɲɔgɔn ma o kɔnɔna la sa u kɔni ye weleweleda bila k'a fɔ k'u bɛ ka anw ka dolancilaw degebaga ni ka o ɲini o de la sa u ye weleweleda ni ka o bila weleweleda in kɔfɛ sa maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni ye u ka sɛbɛnfuraw ni ka olu bila ka na maa bɛ t'i jɔ maa 57 la a baaraw yɛrɛ kɔni bɛɛ kun cɛra avril kalo tile 20 tɛmɛnen san 2022 ani fila nɛgɛ kanɲɛ 12 o wagati. Brésilien ka dolanci la belebele dɔ min n'ale yɛrɛ kɔni kelen de kɛra sababu ye ka Coupe du Monde ni ka ale ta siɲɛ 3 ni ale tɔgɔ de ye ko Pele ni wagati in na ale kɔni ladalen do dɔgɔtɔrɔso la ka sababuya kɛ ko bonbana o de bɛ a la ni dolancila kɔrɔ in yɛrɛ ale si bɛ t'i jɔ san 71 na a kɔni ladara kabini février kalo fana tɛmɛnen san 2019 na sa ka fɔ ko sugunɛbana olu yera a la ni wagati in na a ka dɔgɔtɔrɔw y'a yira k'a fɔ ko ni wagati tɛmɛna ko u bɛna labila ka taga so. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolo kɔrɔ bi teriya la ni k'a da aw kelenkelen bɛɛ lajɛlen tulo kan o de tun ye hakili la aw ye faamuyali sɔrɔ an ka bi kunnafoni na n bɛ segin a kan kunnafoni daminɛ la an kun y'a fɔ a bɛ se ka pana mɔgɔ dɔw kunna a ma pan maa minnu kunna sa hakili la olu ye faamuyali sɔrɔ la maa minnu fana bɛ yen nɔ n'olu y'a ta camancɛ la ka na bila laban na sa an b'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ an bɛ hakɛto ɲinikaw fɛ ka sababu kɛ kunun an ma se ka kunnafoni ni ka o di kurantigɛ ale gannen don an na kosɛbɛ kuran n'ale tigɛra sɔgɔma fo wula fɛ kuma la fo sufɛ an tɛ kuran o sɔrɔ o kɛlen don k'an ka baara ni ka gɛlɛya an bolo kosɛbɛ aw maa minnu bɛ yen nɔ ni aw b'an suit an ka flash n'o y'an ka kunnafoni sa an b'a ɲini aw fɛ aw ka dɛmɛ don an ma ni groupe ye walasa an bɛ se ka baara ni ka o kɛ nɔgɔya la cogoya min na aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale ye jukɔrɔma dondoba ye an bɛ foli ta ni ka ɲɛsin tunga lafiya cakɛla kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma k'a fɔ halisa k'u ka u timinadiya ka sababu kɛ u bɛ baara min na baara nɔgɔn tɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.